Amalima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni walimandaw bɛ ka taa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka dɔgɔkun kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min na walawalali caman kɛ aw ye dɔgɔkun tɛmɛnen o kunnafoniyaw la walasa hali bi faamuya caman bɛ sɔrɔ o kun kan Mali silamɛ tɔn Haut Conseil Islamique du Mali ka tɛmɛ u ka ɲɛmɔgɔ ka sira fɛ ni o ye Asseyd Cherif Ousmane Marani Haidara ye u ye ŋaniya ɲumanya ta ka dɛmɛ lase Mali jamana kɔnɔdenw ma basigi ani ɲɔgɔn faamuya kɛra sababu ye ni ka minnu bɔ u sigiyɔrɔ la Mali jamana camancɛla fan fɛ n'u nana bisimila minɛ Mali jamana kɔnɔ ka bɔ Mopti ka na Bamako yan nɔ an b'aw ladɔnniya ka fɔ dɛmɛ in sera olu de ma musaka min ni o donna dɛmɛ in dafɛ u bɛ t'i jɔ sefa wari la $3 la a dili kɛnɛ sigira sen kan k'a de tɛmɛni sogoni kɔ Bamako sigida 4nan kɔnɔ kɛnɛyako ani adamadenya minisiri o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara diinɛko ani batoko kunkangoko ɲɛnabɔ minisiri fɛ mɔgɔba caman fana kun farala olu kan kɛnɛ kɔnɔ Fatumata Yaya Kane ani Ibrahim Kulibali ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni lajɛrɛba in daminɛna ni alikuranna sanuman kalanni de ye wa a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali silamɛw ka ɲɛmaayaso ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye a ka baaraba bolodalen kunfɔlɔw kan dɛmɛ kɛli ka ɲɛsin i buna adamaden ɲɔgɔn ma o ye fɛn min ni a laɲininan dabama fɛ wa o kumakan in labatora Haut Conseil Islamique du Mali fɛ ni ŋaniya ɲumanya kɛli ye ka ɲɛsin maliden dɔw ma binganiya waleya tara ka ɲɛsin minnu ma u sigiyɔrɔ la Mali camancɛyan fan fɛ o dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ malobɔrɔ ɲɔbɔrɔ ka se tuluw ma ani fini don o bɛna tila du 50 ani ɲɔgɔn cɛ nin degunbagatɔ ninnu na a du kelen o kelen malobɔrɔ kilo 50 ka se ɲɔbɔrɔ kilo 50 ma ani tulu litiri 5 ka se fini dontaw ma musaka wari min donna na o bɛ t'i jɔ fo $3 ni a nɔ kan fɛn na filaw dɔgɔnɔw nin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara kosɛbɛ Ala k'a dɛmɛ kosɛbɛ Ala k'a hɛrɛ di Ala k'a panga di Ala k'a dɔn aljana la Ala k'a sababu ɲɛnama Ala k'a yiriwa Ala k'a dɛmɛ yiriwa Ala ka hɛrɛ di manga Ala ka nɔgɔya an sɛgɛnna cogo min na Ala ka nɔgɔya ni tɛ an bɛɛ sɛgɛnna fulaw sɛgɛnna dɔgɔnɔw sɛgɛnna Ala ka nɔgɔya Ala ka sumaya Wangoro ni o bɛ Mopti marabolo fɛ o maire ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Haut Conseil Islamique du Mali ma ka sanga ni a ka nin waleya ninnu ye Haut Conseil Islamique bɔra ka baara min kɛ alhamdulillah o ye fɛn ye o ye baara min bɛ maliyɛndenw hakili sigi don tɛmɛnenw na an ka président min ye Asseyd Cherif Ousmane Marani Haidara ye a y'an wele a ko an ka dɔn k'a fɔ ko baara foyi tɛna kɛ Haut Conseil ka baara ye fo maliyɛndenw ka bɛn nin dɛmɛ ninnu sɔrɔla ka sangani wele min ni a hakilina bɔra an fana karamɔgɔ Asseyd Cherif Ousmane Marani Haidara la ni ale Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba ye ka ɲɛsin alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu ma ka bɔ Mopti marabolo kɔnɔ ka sangani Haut Conseil Islamique du Mali ka donba ɲɛnamayalenw ye hakili falen kɛnɛw ani duwawu don kɛnɛw sigili ye bɛɛ ni kelenya ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ mɔgɔw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ a kɛra sababu ye ni caman tora la dugu yɛrɛ jenina mɔgɔw ka sumanw u jenina baganw minɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra mɔgɔ kasara bonyɛlen mɔgɔ dɔw déplacera ka b'u ka yɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw Mopti b'o la Segu b'o la Bamako b'o la yɔrɔ caman b'o la Haut Conseil Islamique y'a lajɛ k'a fɔ nin ye ko min ye nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kungo ye bɛɛ lajɛlen ka hamina ko don parce que maa minnu ko ye maa minnu sɔrɔ maliyɛnw de don an t'u ka siya lajɛ an t'u ka couleur lajɛ an t'u ka diinɛ lajɛ a bɛɛ lajɛlen fɛn kelen min b'an fara ɲɔgɔn kan o ye maliyɛnya ye nin dɛmɛ ninnu kɛli ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu ma a kɛra hinɛ ani makari kuma caman ye Mali jamana minisiri bolo min ka caw ɲɛsinen don kɛnɛyako ka fara jɛɲɔgɔnkɛ minisiri kan min ni o ka caw ɲɛsinen don diinɛko ka se ladalakow koɲɛw ɲɛnabɔli ma Michel Amala Siribe ka fɔ la ko nin waleya in tɛ dɔwɛrɛ foyi yira olu la ni kelenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ min ni alisilamɛ diinɛ y'o laɲini a tilala tuguni ni k'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw ko fɔ ani u ka yɛrɛdiw jamana jɔli sira kan président du Haut Conseil Islamique a ye mun kɛ silamɛya sira don I yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na aw nana mɔgɔ minnu dɛmɛ u bolila ka b'u bɔyɔrɔ de la u sɛgɛnna u bɛ mun ɲini bi ka segin yen ka n'u dɛmɛ foyi wɛrɛ tɛ
k'a yir'u k'a fɔ u y'an dɔ ye. Awa Haut Conseil ka nin baara kɔnɔ diina ko t'a la ni maa minnu bɔr'u baara ka se yan n'u ma bɔ u baara diya kama ni gɛlɛya don fɔ ɲɔgɔnkɔ min don n'u ni ɲɔgɔn cɛ Mopti jamana fanfɛlaw la o de y'u se yan donc a ka kan k'u dɛmɛ donc anw kan ka dɔn dimi min bɛ ninnu kan an mana fɛn fɛn di ninnu ma bi a bɛ diya u ye mais a y'u bɔ u wolodugu min na u ka dugukolo min na o ɲɛnɛfin min b'u la o tɛ se k'o bɔ u la donc ni min bɛ yen ka kɛ bi Haut Conseil islamique y'a kɛ a y'a kɛ silamɛya baara kɔnɔ a ka kan awa baara nin bɛ se maa minnu bɔr'u faso la u fa jamana na ka na u yɛrɛ sɔrɔ yan a baara bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma diina ko t'a la siya ko t'a la. Mali silamɛw ka ɲɛmayaso ni o ye Haut Conseil islamique du Mali ye a ɲɛma tumana min na a ye kuma ta a ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ani kɛnɛ in nabagaw bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔla ka labanna ka dɛmɛ ninnu tilalaliw daminɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Haut Conseil islamique du Mali hakili b'a kan ka ni ɲɔgɔnna dɛmɛw kɛ ka ɲɛsin maa degunnenw ma Mopti marabolo kɔnɔ ni o bolodalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lajɛrɛ in kuncɛra ni duwawudenw ye. Farafina cɛncɛn kan jamana 5 G5 Sahel olu ka tɔnba an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o jagokɛlaw ani a usine-tigiw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn olu ka lajɛrɛba fɔlɔ o ɲɛnamayara an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a baaraw nun donna ka bɛn ntɛnɛndon ma ka taa kuncɛ juillet kalo tile 16 tɛmɛnen sigiba in a tako fɔlɔ de kɛra Bamako yan nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan dunanjigiso hôtel Sheraton de la kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya kun bɛ Mali jamana jagoko ani usine ko minisiri bolo mɔgɔba caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na minnu nana ka bɔ G5 Sahel tɔnden jamanaw olu kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla Maritu Jalo ani Samba Traoré fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni tile fila réunion ni Bamako de sugandila k'a kɛ ye a bɛna kɛ sababu ye jamana 5 minnu bɛ G5 Sahel la olu chambre de commerce k'u sigi ka kuma baara minnu kɛra san 2018 kɔnɔ ani minnu bolodalen no san 2019. Ni tile fila kɔnɔna la bi ye ouverture ye baara bɛna continuer bureau bɛna baara kɛ o ye baara mun kɛ salon 2018 la o bɛna o lajɛ ko o discussion kɛ ko o valider baara kura mun bɛna kɛ 2018 la o fana bɛna projeté o fana bɛ valider sini pour que G5 Sahel l'union des chambres de commerce de G5 Sahel ka lakodɔn tuguni kosɛbɛ laɲiniw dɔ kɛra k'a fɔ ko ka audience ɲini les plus autorités fɛ pour que G5 Sahel présentu la an bɛ fɛ ka mun kɛ fana ko présentu la a ka lakodɔn comme ça baaraw senfɛ an ka kɛ partenaire ye quoi. Ni jamana 5 chambre de commerce ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi sen kan o bɛ na kɛ sababu ye ka fantanya kɛlɛ ka sɔrɔ bolow caya walasa denmisɛnw ka basigi dɔ ka bɔ tungana taga la ni ka dɔ fara fantanya kɛlɛli kan. Fo k'a dɔn k'a fɔ ko G5 Sahel créera chef d'état fɛ Tchad, Niger, Burkina, Mali ou bien aspect mun traité politique ni sécurité ko la. C'est vrai qu'ils ont des aspects aussi économiques mais an y'a a laɲini k'a fɔ ko o aspect ninnu secteur privé mɔgɔ de kan ka o baaraw kɛ ka investissement kɛ jamana ninnu kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la les grands projets structurants n'a b'u bolo an bɛ bila o kɛrɛfɛ ka a waleya ni y'an ka denmisɛnninw lajɛ bi minnu bɛ taa kɔfɛ k'u bɛ taa fɛnw ɲini caman bɛ to kɔgɔji la ni mun y'o sɔrɔ o bɛ taa kɛ djihadiste ye ou o bɛ taa kɛ terroriste ye nin bɛɛ ye fantanya ni baara sɔrɔbaliya de bɛ mɔgɔ caman poussé a la an y'a miiri k'a fɔ ko lutter contre l'insécurité la a moyen dɔ ye de ka économie locale ninnu développer sigida ninnu k'u yiriwa ka baara di denmisɛnninw ma ka baara di mɔgɔw ma a bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ bɔ ka taa kɔfɛ u bɛ to yan a bɛ kɛ sababu ye u bɛ taa minnu démarcher ko kana fara u kan ka taa kɛ djihadistes ni terroristes ye caman bɛ b'o la donc comme chef d'état ye a ɲini partenaire k'u dɛmɛ ka force dɔ créer u b'a fɔ ma ko force G5 Sahel ka sécurité lakana mais o sécurité lakanatɔ ni projet développement caman kɛra sen fɛ ka taa a bɛ baara de nɔgɔya ka investissement baw kɛ jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ i n'a fɔ Mauritanie nɔ lɛmɛ Mali la Mali nɔ lɛmɛ Burkina la Burkina nɔ lɛmɛ Niger la Niger nɔ lɛmɛ Tchad la ka jɛgɛw yiriwa yɔrɔ bɛɛ la ka baara di denmisɛnninw ma ka fantanya kɛlɛ a bɛ sécurité ko basigi kosɛbɛ.
k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara caman bolodalen no ni tile 2 in kɔnɔ minnu bɛna kuncɛ ni yala yala ye ka se jamana ɲɛmaaw ma walasa baara minnu kɛra ni tile 2 in kɔnɔ ka o jaabi d'u ma. Triumvira tɔndenw ye lajɛrɛba dɔ sigi sen kan min bi kunnafoni di kɛnɛ ko fɔ kunnafoni di kɛnɛ ta ko 2nan o de ɲɛnamayara u fɛ ka bɛn arabadon juillet kalo tile 10 ani 7 ma médiateur de la république ale dagayɔrɔ o lajɛrɛsoba kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni di kɛnɛ yɛrɛ sigili laɲini kun ye fɛn min ye o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ Triumvira o yɛrɛ ka tɔn u ka baara kɛtaw ani u ka baara bolodalenw kan. Sadio Sidibe ani Ibrahim Kulibali olu ka sɔrɔlenw don. Ibrahim Boubacar Keita ni ale yɛrɛ ka hamina ko ba ye bi min b'a to malidenw bɛɛ bɛ se ka don ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o de kadara kɔnɔna na a ye hakilina dɔ sigi sen kan hakilina min ni a y'a ka dana ta k'a da an ka maajolen damadama kan ni olu ka baara bɛna kɛ ka maliyɛnw bɛɛ taamaɲɔgɔnya min b'a to sigikafɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ jamana in kɔnɔ fɔ a kɔ kan u ka lajɛrɛ fɔlɔ tɛmɛnen ni nin y'a dɔkun 2 ye lajɛrɛ 2nan in o de fana kunba ye min b'a to malidenw bɛɛ bɛ se ka kunnafoni ɲɛ nin baara ninnu kun kan cogo min na. An ye ɲɔgɔn ye a ma mɛn ten a tile 15 ye nin ye an k'aw kana bi o ye parce que aw jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na aw ka kan ka baara min kɛ nin kɔnɔna na an ɲɛ bɔ o de la aw de bɛ kɛ sababu ye n'i y'a mɛn dialogue min bɛ k'a kɔnɔ o bɛ yen mais aw bɛ se ka relayer fɛnɛ ka écho min d'a ma ka o de y'a to kabini sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan a ma daminɛ an bɛ labɛnni kɔnɔna de la président ye an bilasira ni kuma minnu ye ni an seginn'o kan yan bilasirali ye min ye secouer le cocotier tubabukan na o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen ni kuma minnu don k'a tɔ to ni min ye c'est-à-dire an kana a fɔ k'a tɔ to an y'a fɔ o don cogoya min na o bonya y'anw fa baara min dɔn yɛrɛ y'a dɔn ko nɔgɔn tɛ min don a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an fana b'a fɛ ka kɛ kɛcogo min na an ka ladeli ye de an ka tɔgɔ duman sɔrɔ an ka tɔgɔ duman yɛrɛ dɔrɔn tɛ jamana nafalan ka bɔ a la an b'o de nɔfɛ. Jamana ɲɛmaa ka nin hakilina kura in kunba dɔ fana ye min b'a to walasa kunnafonidilaw bɛ se ka ladɔnniya a kunkankow ka cogo minnu na n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka maliyɛnw bɛɛ kunnafoni u ka hakilina kura in a baara taabolow kan n'a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya minnu ani fɔkɔɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka haminakoba ye min ye ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ka kumaw kɔnɔna na ni ale ye médiateur de la république ye monsieur Baba Hakiba Haidara ni jamana ɲɛmaa ka danaya ta k'a d'ale kanko kura tuguni a hakilina min ta ni o ye Triumvira ye ka se k'o ɲɛmaya fana d'a ma min b'a to maa min farala kan ni o y'a jɛɲɔgɔnw ye u bɛ se ka baara in se a danna cogo min na ni a bɛna kɛ sababu ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ Kayi fo Kidal u bɛɛ bɛ se ka ladɔnniya cogo min na ani u bɛna taamaɲɔgɔnya minnu daminɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana ɲɛmaa ka haminako ani a ka hakilina kura in o bɛ se ka bila ba la cogo min na ni o ye bɛn ani ɲɛta u ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Sisan komi bonya dara anw kan olu yɛrɛ fɛnɛ ka bonya bɛ an bonya b'olu fɛnɛ yɔrɔ dɔw ko hali n'a sɔrɔ an sigira sigi cogo min na olu ma ɲininka o n'a ta o ta komi u ka danaya b'anw kan u b'a ɲini an fɛ an ka kow ta sira fɛ min b'a to k'a fɔ vraiment min b'olu kɔnɔ ka se k'o fɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ na ni ko caman ye an ka a gɛlɛyara dɛ n'an ko gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ nin bɛɛ y'a dɔ ye an da sera kuma caman ma sɔrɔ ta sira jamana t'a bolo yan an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ partiw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn o fɛn fɔra minnu kɛra 2012 la n'o sen b'a la n'a ka kan ka fɔ walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'o de ɲini quoi mais kana k'aw kɔnɔ k'a fɔ ko o gɛlɛya kɔnɔ k'a fɔ an b'a fɛ k'o ye k'o to yen kuma wɛrɛw ka taa kuma wɛrɛ don o senkɔrɔ ni an y'a fɔ ko an jɛnna n'a ye k'a fɔ Amadu Aya n'a tɔɲɔgɔnw fɛnɛ ni kuma b'olu fɛ k'a fɔ n'olu y'o fɔ ni gɛlɛya min nana y'o kɔnɔ anw b'o kɛ cogo di anw ye min fɔ facilitateur ka kuma di mɔgɔw ma
hali ni Amadou Aya ni tɔw yɛrɛ tulo b'an na ala barika la i b'a sɔrɔ an bonya b'olu fɛnɛ yɔrɔ mais n'u fɛnɛ y'a lamɛn n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn lamɛn hali ko minnu bɛ dogo la ou bien n'a sɔrɔ o jɔrɔ bɛ an na an ka ɲɔgɔn lamɛn bada an ka lajɛ a bɛ se ka dilan cogo min k'a sɔrɔ ni tiɲɛ ma y'a la dusukasi ma y'a la n'an bɛɛ bɛ Mali fɛ dɔrɔn an ka essayer ka taa ni fɛnw ye o sira fɛ. An b'o lɔdɔniya k'a fɔ nin cakɛyɔrɔ kura ye ni o ye triumvirat ye ni jamana ɲɛma ka hakilina kura don min b'a to bɛɛ ani sigikafɔ bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ a kalifala maa dama dama minnu na o de ye Baba Akib Haidara ni o ye médiateur de la République ni ale de fana a ɲɛmaaba ye fana ka fara Ousmane Issoufou Maïga kan ni ale ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye fo ka taa se Madame Aminata Dramane Traoré ni ale fana ye ministre kɔrɔ ye maa min fana tilala ka sugandi ka fara olu kan o de ye ambassadeur kɔrɔ ye ni o ye Cheikh Sidi Jara ye ni ale de ka baaraw bɛɛ bɛna bɛn a ɲɛnabɔli a n'a kunkanko musakaw sɔrɔli ma. Fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ wele ko plateforme défendant le Mali an ka Mali jamana lapasa olu ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ sigi sen kan lajɛrɛ min ni a ɲɛnamayara dɔgɔkun kɔnɔna na ka bɛn alamisa don juillet kalo tile 18 ma CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn so belebele kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi yɛrɛ babu o bolila fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ Mali jamana ka sigikafɔ yɛrɛ kan sigikafɔ bɛ se ka don Mali jamana kelen-kelen denw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogoya minnu na walasa o bɛ se ka kɛ damun ye bɛn ani kelenɲɔgɔnya ni basigi o bɛ se ka sabati an fɛ yan cogo minnu na mɔgɔba caman olu sen don baara in na jamana maa ɲɛmaw politiki ko maa ɲɛmaw diinɛtigiw ani laadatigiw o caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na Amadou Jalo ani a ka jatala Ibrahim Kulibali olu de kɛra baara in seere nka a bɛ lakale maa wɛrɛ fɛ. Kabiri san 2000 ani san 12 san ni basigi tiɲɛna an ka jamana kɔnɔ politiki ko binakun kan ka kɛ sababu ye ka waleya kun ɲɛsin ma an ka jamana yɛrɛ ma waleya minnu dɔn ka tɛmɛ walasa furaw bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na o hakilina in de kadara kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ wele ko plateforme défendant le Mali an ka Mali lapasa ale ye ɲɔgɔn kunbɛba boloda min senfɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ politiki ma forobatɔnw diinɛtigiw ani laadatigiw bɛɛ lajɛlen sigira ka jɛ ka masala Mali kunkan ka sangani ni hakilina ye ka bɔ plateforme défendant le Mali yɔrɔ fara ɲɔgɔn kan tɔn in b'a fɛ ali bi k'u ka layidukanw timɛ ani k'u ka bilasiralikanw kurakuraya ka ɲɛsin jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ ɲɔgɔnyali ma a ka fanga kɔnɔ. Bɛnkan bɛnna sɛbɛn min kan n'o tɔgɔ ko accord politique le 2 mai 2019 ni président Elhaji Ibrahim Boubacar Keita y'a hakili ta aw yɛrɛ b'a dɔn depuis quelque temps ko k'ale y'a bolo bɔ donc bolo bɔlen minɛna an ka jɛkulu caman fɛ parce que opposition y'a minɛ mɔgɔw fɛn fɛn kun ko k'olu ma sɔn olu jɛna n'a ye donc a ye premier ministre bila baara min na ka accord politique ni jɛnsɛ ani ko min bɛ accord politique kɔnɔ a bakuruba yɛrɛ ye dialogue inclusif ye dialogue ye mɔgɔw bɛ sigi ka dalajɛ ka kuma ka bɛnkan kelen ta parce que a y'a ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an bɛɛ b'a kalama n'an ma jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya donc an y'o de faamu k'a fɔ anw ye kulu min ye anw yɛrɛ tɔgɔ ko défendant le Mali c'est vrai qu'an ko an bɛ président ka action bɛ soutenir ani gouvernement mais an ko an bɛ Mali de fɔlɔ soutenir parce que don la président bɛ taa gouvernement in bɛ taa mais Mali bɛ to yen anw dun ye malidenw de ye et siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye a y'a ye jeunes ka ca yan bi donc an bɛ fɛ ka an engager ministère des réformes kɛrɛfɛ ka kuma ninnu jɛnsɛ k'a lase a kan ka se yɔrɔ min ma. A ka dantigɛliw senfɛ plateforme défendant le Mali ma ɲɛmaamuso ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ko an ka jɛ ka kɛ mɔgɔ kelen ye maaba minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ politiki mɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw fasoden ɲumanya ɲɔgɔn kunbɛn hakilina in bɛnna u bɛɛ lajɛlen ma. Minnu ye hakilina sɔrɔ ka nin plateforme sigi min ye anw ta ye Maliko ye hakilina ɲuman de don Madame Sidibe Fatimata Sako depuis u ye nin tɔn in sigi fo kana se bi ma o ma sigi u bɛ bolibɔli la an ɲɛ b'o la donc maaw minnu bɛ ka Mali défend walasa basi ka se ka don Mali kɔnɔ o tigilamɔgɔw u ni dɛmɛ ka kan wala an b'a ɲini Mali faamaw fɛ Mali autorités fɛ u k'u hakili to nin tɔn sugu ninnu la tɔn minnu ta ye Maliko ye tɔn minnu bɛ ka baara kɛ walasa basi ka se ka don Mali kɔnɔ. Mali jamana minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin yɛlɛma kura donni ma jamana sariyaw kɔrɔ ani forobatɔnw cɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyali ma ale de kɛra kɛnɛ in denfa ye a ka nisɔndiya ma dogo a ye foli kɛ ka ɲɛsin plateforme défendant le Mali ma ka da u ka baaraw miirina ɲuman kan. Plateforme défendant le Mali an b'u fɔ k'u barikada k'u ka jamakulu bɛɛ fɔ ka présidente fɔ n'o ye Madame Sidibe Fatimata Sako Jina u ka wuli ka jɔ la bi
ka wuli ka jɔ faso ye ka wuli ka jɔ ka bɛn ni jamana ɲɛmaa n'o Ibrahima Keita a ka hakilina n'o de ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan cogo di sigikafɔba min n'o labɛnnen don an bɛ se ka hakilila da la cogo min na maliyɛnw bɛɛ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ dabakun wɛrɛ t'a la fo maliyɛnw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka da jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ donc u bɛna nin baara min kɛ n'a bolodala bi baara in bɛna to jamanaden minnu nana ka bɔ jamana kɔnɔ tilebi fɛ ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la u ka se ka lakalan waleyaw la waleya minnu b'a to fɛn minnu bɛ tali kɛ yɛlɛmaba minnu n'olu bolodalen don an ka jamana sariya sunba la fo ka taa se yɛlɛmaba minnu n'u bolodalen don an ka jamana fangabolo la o yɛlɛmali kɔɲɛw cogo di an ka bɛɛ fɛn ka bɛ se ka don ba la o kumaw n'o lakalaniw de bɛ yan nin don in na an ka CCB la donc an b'u fo k'u barikada o hakilina in na ka ɲini fɛnɛ ni mɔgɔ minnu ye kalan in kɛ u kana dan Bamakɔ taa yɔrɔ minnu bɛ yen parce que u bɔra Bamakɔ région bɛɛ la jamana région bɛɛ la ka na u sera minnu na ka se ka bɛrɛw da u tulo kan ka yira k'a fɔ ni ne jamana ka kungilinna ye bi walasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ depuis waati jan. Plateforme Défendons du Mali ka nin baara ninnu don in kɛnɛ kun cɛra ni jata ye walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya lase u ma ani ka se ka u filaw cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin Sotelma Malitel ale ye bonya kɛ Sherifla Voyage ni ka ɲɛsin u ka hijilatadenw ma complet 500 ka fara téléphone puce 500 kan olu de taara ka di agence de voyage Sherifla olu ka hijilatadenw ma kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn alamisadon de ma alamisadon o juillet kalo tile 18 Maison du Agi kɔnɔna ni o ye hijilatadenw olu tɔgɔla soba ye Amdalayi kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla Fatumata Yaya Kane ani Abdoulaye Sogodow fɛ ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ an ko baaraw sereya. Bagifini complet 500 ka se téléphone puce 500 ma o de dira Sherifla Voyage hijidenw ma ka bɔ Sotelma Malitel yɔrɔ la ni minɛn ninnu dili tɛna tile damadɔ bɔ tuguni ni Sherifla Voyage hijidenw tɛna u kunda kira bangeyɔrɔ kan kisi ani nɛɛma bɛ a ma hiji okumu kɔnɔna na nisɔndiya bonyara kosɛbɛ u bɛɛ kelen-kelenna bolo nisɔndiya min bɛ ne na a tɛ se ka fɔ ka ban Malitel mɔgɔw n b'u fo Ala k'u taa ɲɛ Ala k'u sankɔrɔta o ye Haidara dɛmɛ min na diyara an ye an ye Haidara ka tɔndenw ye ka bɔ Moti Seware an bɛ Haidara fo kosɛbɛ Ala k'a ka tɔn taa ɲɛ Ala ka aw sankɔrɔta Ala k'aw sankɔrɔta ko Malitel mɔgɔw a ye fini d'a ma a diyara an ye yɛrɛ de an bɛ dugawu k'aw ye n'an taara hiji la minnu sɔrɔla ka taa Ala k'u bɛɛ ka dugawu minɛ. A ye nisɔndiya min kɛ a ɲɛna yɛrɛ de Ala k'a jiri Ala k'a kɛ hɛrɛ k'a kɛ jiri teleso Ala k'a taa ɲɛ Ala ni kira barika kosɔn. Sherifla Voyage sigira sen kan ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka hakilinaw ye ni o tɛ dɔwɛrɛ ye walasa hiji baaraw bɛɛ ka se ka kɛ lafiya la alisilamɛw bolo kabini a sigili sen kan fo bi a bɛ jate agensiw fɛ minnu ni u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hiji lafiyaw sira kan ni o yɛrɛ de ye nin lajɛlifɛn ninnu dili kunba dɔ ye a lajɛrɛ in sen fɛ Sherifla Voyage ɲɛmaaba ni o ye Aliou Sidibe ye a ka nɔnabila min tun bɛ yen a y'a ka bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Sotelma Malitel ɲɛmaayaso ma ani an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara. An kɔni b'a la dali fɛn min na nin kelen kɔfɛ fɛn caman de b'a kɔnɔ Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na et puis Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo nin ye bɛn de ye ani kelenya ani ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i bɛ nin agence in dɛmɛ a bɛ komi i bɛ silamɛya de kan k'a dɛmɛ a bɛ komi i bɛ ka an karamɔgɔ de fana dɛmɛ n'o ye serifukɛ ye serifukɛ bɛ place min na bi n'an y'a jateminɛ nin kan ka k'a ye nin yɛrɛ ka dɔgɔ a ka sɔn fɛn na mais ni Ala ye hakili di aw mun ma n'aw sera ka nin kɛ an b'aw fo k'a ɲini Ala fɛ halisa Ala ka sijan kalifa ma ɲɛmɔgɔ mun fana n'u sera ka nin hakili sɔrɔ k'a fɔ an kan ka nin kɛ ayiwa agence Sherifula ye karamɔgɔ ka sabu la an b'olu fana fo k'u barika la k'a ɲini Ala fɛ taama Ala k'a nɔgɔya en tout cas vraiment merci. maa minnu ni olu sugantira ka taa ni lajɛlifɛn ninnu di Sotelma Malitel tɔgɔ la o y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya baara min ni o bɛ Sotelma Malitel ani alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ni ɲɔgɔn cɛla la ko a bɛ senna kabini wagati janw ko nin dɛmɛ in fana bɛ don o kadara kɔnɔna na walasa ka se ka u ka jɛɲɔgɔnyaw banba ani ka labana ka dugawu ɲini hijidenw fɛ ka dugawu kɛ u ye o bɛɛ kɔfɛ u sɔrɔla ka labana Sotelma Malitel ɲɛmaayaso tɔgɔ la ka lajɛlifɛn ninnu dili daminɛ. Sherifla Voyage comme y'a fɔ cogo min Sherifla Voyage ni Sotelma ka partenariat ma dabaw bila a daminɛna a bɛ san caman bɔ donc san caman sunkalo la sukaro bɛ taa di nɔnɔw bɛ di fɛn caman bɛ di o kɔni o partenariat bɛ Sotelma ni Sherifla Voyage ni ɲɔgɔn cɛ donc o de la
sotelema directeur général an bila kana bi kana tafew di pèlerin dɔw ma donc ani pisu pour que n'u taara cogo min u bɛ se ka communication mun kɛ n'u ka denbayaw ye a bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min et puis an b'a ɲini ala fɛ fɛnɛ a kana dan nin ma siɲɛ san caman fɛnɛ ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo sotelema bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye donc ka ɲɔgɔn caman fɛnɛ kɛ o de y'an ka laɲini fɛnɛ ye donc an b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka bɛɛ ɲuman ta u ka dugawu kɛ sotelema ni Malitel u ka dugawu kɛ jamana ye ka bɛɛ ɲuman ta hɛrɛ la ka bɛɛ ɲuman sigi halisa ala ka agence ala ka barika don a la sotelema ala ka fɛnɛ sankɔrɔta. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sherifila voyage tɔgɔla ɲina ko hijiden 502 o de bɛna taa i ɲɛ da kira dayɔrɔ kan kisi ani nɛɛma bɛ a ma olu la muso 223 la wa u ka hijiden kunfɔlɔw bɛ tagali daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ lajɛrɛ in sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawudenw ye. Bɛn kɛra tɔgɔ min ka k'o kɛ CEDEAO jamanaw olu ka wari dunta kelen ye u ye o tɔgɔ da ko ECO a baaraw yɛrɛ nun doni o bɛna na ɲɛnamaya ka bɛn san 2000 ani san 20 nata de ma Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilinata ye mun ye o ko kun kan Alhamidu Badini ani Abdulaye Sogodogo olu ye wuli ka jɔ kɛ o baaraw kun kan jaabi minnu sɔrɔla ka bɔ o kɔ o ye nin Farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba CEDEAO o jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ mun kɛra Abuja n'o ye Nigeria faaba ye u y'u kan kɛ kelen k'u na wari kura dɔ sigi sen kan n'o bɛ wele ko ECO ni CEDEAO jamana 15 bɛɛ na jɛn o la o wari kofɔlen ECO n'a na CEDEAO jamana wariw nɔ nabila ka baaraw na waleya ka bɛn ni san 2020 ye ni hakilina ɲuman mun n'a bɔra Farafina jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ a tanuna kosɛbɛ Mali jamanaden caman fɛ ko wa u tun sigilen don n'a ye k'a fɔ nin bɛ kɛ. An bɛɛ sigilen de tun don o kan bawo ni mɔgɔw ma jɛ ni mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan k'u kumakanw kɛ kelen ye a yiriwa a bɛ gɛlɛya dɛ yɛrɛtaw kɛlen n'an b'a wele ko indépendance an ko yɛrɛma hɔrɔnya les souveraineté au niveau de l'économie des finances et aussi au niveau du marché nin bɛna kɛ sababu ye Farafina a dugu 15 espace CEDEAO nafa min bɛ kɛ a la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an bɛ a dɔ wele k'a fɔ la solidarité parce que fɛngɛ caman bɛ kɛ bi hali ni an b'a fɛ ka nin kɛ ɲɛmɔgɔw de bɛ taa ka taa sigi n'an tun y'a kɛ tan n'an tun y'a kɛ tan nka o bɛɛ bannen kɔ an bɛ tila tun ka bɔ k'a fɔ an ka taa Américains nɔfɛ wala an ka taa Européens nɔfɛ alors ka taa wari ɲini nka ni an yɛrɛ ta b'an bolo fɛn ka di k'o bɔ wa. ECO o n'a kɛ wari sugu jumɛn ye danfara jumɛn na kɛ ani CEDEAO jamana wari tɔw cɛ a n'a kɛ sababu ye ka yiriwa jumɛn nati CEDEAO jamanaw kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ na nafa jumɛn sɔrɔ a la. danfara min b'a la ne bolo o ye n ye CFA ta bi CFA an ka jamana IMOA jamanaw an bɛɛ de t'a dɔn mais an kelen tɛ k'a gérer parce que garantie dɔ de b'a la bi pour que CFA ka se ka minɛ yɔrɔ wɛrɛw la français de ka garantie b'a kɔfɛ bon quelque part n'i y'a lajɛ a bɛ komi an ka hɔrɔnya yɛrɛ de ma dafa kosɛbɛ parce que an ko an ye indépendance ta kabini 60 mais hali bi faransi bɛ ka an dɛmɛ pour que an ka wari ka se ka kɛ niveau dɔ ye bon wari kura in na an ko sisan n'a kɛra a bɛ kɛ wari min an ka farafin jamanaw min bɛ West Africain la an de ka monnaie don an t'an sinsin faransi kan ou bien jamana wɛrɛ la an yɛrɛ an ka monnaie ta an b'a garantie ta an yɛrɛ ye an ka économie bi ala barika la économie ba de don parce que n'i y'a ta an ka PIB bɛ se ka taa fo $100 milliard 100 milliards an bɛ se k'o bɔ et puis an ka mɔgɔw fana min bɛ yen o bɛ 450 millions de bɔ en population donc n'i y'a lajɛ espace fitinin tɛ donc o espace bɛɛ n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an yɛrɛ ta garanti. K'a dɔn k'a fɔ nin hakilina ɲuman tare la Mali jamanaden caman fɛ o y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko kunna sirilen don halisa bawo kunnafoni jɔnjɔn ma se sɔrɔ nin ko kun kan k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ ECO wari kun kan. Ni wari in sera ka yɛlɛmɛ o hakilila in kɔni ka d'an ye hali ka dan an kɛrɛfɛ jamana ninnu n'u ye farafin jamana ninnu ye an ka sanni feerew bɛ nɔgɔya tan ka sagi bɛ nɔgɔya wari falenna yan fɛ a kɛra ta a bɔra ta o ni farafina yɛrɛ bɛna a yɛrɛ sɔrɔ ko nin y'a ka wari ye ne kɔni bolo o ye avantage belebeleba ye n'i y'a da ne kɔni kelen ma a kɛcogo ka ɲi kojugu
ne bɛ fɛ ka weleda min fɔ Mali faamaw ɲɛna a kana kɛ kuma ye ten o k'a waleya a ka kɛ komi an fana ye commerçant de pour que an ka commerce ka se ka nɔgɔya an bolo a kana kɛ kuma ten a ka teliya yɛrɛ de a ka d'an kɔni ye anw ka hakili la sisan yɛlɛma in kɔni hali ni yɛlɛma hɔrɔnya tɛ an y'o sira kɔni minɛ komi ji bɛ don kɔ la dɔɔni n'i bɛ to aw bolo ni an fana kɛlen réseau de kɔnɔ sisan an bɛ don dɔɔni fo k'an tɛgɛ bɔ o bolo ni nin sira ka kɛ an bɛ taa la an ka faamaw fana ye cɛsiri kɛ taalen ɲɛfɛ fɛn wɛrɛ na kɛ min tɛ nin fana ne ka jate la parce que faamaw bɔ tila filɛ nin ye ka réunion wɛrɛ kɛ Niger k'a fɔ ko marché commun c'est à dire que bɛɛ bɛ jɛ bɛɛ ka fɛn ye kelen ye donc ni u y'o loi in ta ne bolo o ye koba ye tuguni ka tila ka n'a fara tuguni k'an ka wari ka kɛ wariba kelen ye tuguni ne bolo n'olu fila farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ mun ɲini masa Ala fɛ n'o ye jamanadenw bɔ nɔgɔla ye a bɛ sɔn ka ɲɛ sɔrɔ n'an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sisan ka sidi ko bɔ yen ka neyira ko bɔ yen ka sefa ko bɔ yen ka kɛ ko éco donc moi je pense que koba de parce que jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc sisan n'an bɛɛ ka wari kɛra kelen ye falili ko t'a la quoi ça veut dire que an bɛ wuli ni éco kelen ye a bɛ mun ɲa ye Mali kɔnɔ a b'o de ɲa ye Nigeria donc fo ka taa o dugu 15 in k'o fara ɲɔgɔn kan donc o ye wari suguya kelen de ye donc ne bolo ye koba de ye ni komi n'a a mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ yɛrɛ donc a kun ka kɛ a mɛnna pour que farafina jamanaw fana ka lafiya k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min ko bi wari n'a bɛ f'a ma ko mɔnɛ o suguya 8 de bɛ sɔrɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ franc CFA ni UEMOA jamanaw jɛlen don o la naira sedi dalasi n'o ye Gambi jamana wari ye Liberia dollar ani Lagine wari fo ka taa bila Escudo ani Leon na ninnu de wari ye mun bɛ dun CEDEAO jamana 15 kɔnɔna na o de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kunnafoniyaw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ dɔgɔkun kɔnɔna na k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ko o si kalifa ne ni aw la aw k'an bɛ sani o cɛ